Folen tonni amodi en flebo ko mayan fo usigiro la mali kono fota se mali ko ma bi alam se avril kalo kle muga ani wolofla samba fla ani mugan saba amono miskele ko ba man kono fon kono wati sira bismillah. Bi kuna fon damne obitane katika ofeno tare kuna fon telma ka robela jelin kuluka bi alamsa avril kalo kle muga ani wolofla samba fla ani mugan saba anga frontier la fanga nyema colonel Asim Goita ale ko ni keleke minen kura ba saba oti anga fintigila koma katika sunjata ale ko nana kuna fon wala nasala mouvement yere wolo de bo sur rampar nyema ba no de adama benjara ale ko nyaay daga foko dami malion ngamuna ina fo bela jelimi akala machuko minani watina wulika jo olube sena ya sami minisma ale bisega bochuko mina malikon nana odi okum kon nana mouvement yere wolo ale wole bla kuna fon diloma o min keneka adama ben lo cerveau ale ko ni kumata ay wolo dake ka nyeshi malian bela jelima ko bela jelinga bo ina fo kono ngulu shini jumadu avril kalo klemgwa an sheki samba fla ani mgwane sabapale la culture la ya sabela jelinga ta ifanga fara o ka mi minisma ale bisega genchu kumina kaba mali jamana kon nana mi mouvement yere wolo ale nyema bano de ben le cerveau angaje anga lega il faut reconnaître que la patience du peuple malien a des limites. Wallahi, nous sommes un peuple très patient. Très patient. Un peuple très patient. Mais notre patience a des limites. Et au mois de juin, nous allons perdre patience. C'est ce qui est la vérité. Au mois de juin, nous allons perdre patience. Au mois de juin, le peuple malien va perdre patience. C'est ce qui est la vérité. Parce que jamana deu madal ga wili kele koro ku desera kele min koro. Wa mission onusienne madal ga ta dié kono jamana kono ku ye kele min ban. Mission onusienne yere kerera de ko pour que ko ka États-Unis ka bloku ku sako ke dié kono a kerera o de kama basta koro wara tala no te dié kono. Min ta don o de be se ka bisigi ko ale yere kele ale ga here do be ni kono me tiete wallahi iga o here ne ministre be here mi la se ema anga calcul ka doro cheman do na nya cheman bo ibi yere ke de be ki yere bla danger kono quoi i yere ba yesisa ko e de be ki yere bla danger kono quoi ministre contrat di ema iye million chama soro o million chama na yere muso furu ka so nyuma jogwe ta mobili do yere nyini de ka do école nyalama wala en pensant que ebe ka here de soro quoi malika ci kan quoi o be na insécurité mi développer de o de be jeune do kéré be fo jeune munu ma ko désœuvré ni système yere be monstre kéré monstre munu be système na jo o jeune vagabond nu me bla banditisme ni insécurité mi gono no lu wule la u te se bolo langolo ma de u be ta banditisme mi go be nyasi imbuso ide aniga na follow de ma et de be ki yere bla danser kono en pensant que il be ka ministre ka intérêt de service. C'est pourquoi kiraw kelela mogo fe mais kiraw kunte were u kume kana ko mogo de sobe e yere ka here de ame ko de fie kwa che boni ngono ni mai e yere de ma e yere de kodo e mi me ka blai kuna kwa here na e lafia de mais iba do ini ala na kira che mali tere jamana te economy here sorala ibo don quoi mais ni nata bunyana ko e yere kele avec jo i yere fere kele de la ini ga de maya quoi. C'est pourquoi nous disons bi anga deme dafalen quoi mali autorité ou quoi bi ni mi ma faraka quoi wallahi billahi taala o ma wala kuma de tien il faut que 5 colonel ka don ko femi me ku protéger ko de peuple wa peuple de la beneno ka bo jumado fu ka sa ni be maga olu la ibe temo peuple ne ka soro ka se oluma tant que o be ka peuple ka kele de ke quoi o kuma de tien quoi. Il faut que le docteur, le russophone, le premier ministre intelligent qui est Sogel Kokala Maïga ou ka donc quoi wallahi ko jamana de ne jole do quoi ou ne nous tie quoi et nous n'allons jamais trahir ce serment o kalega mi mambolo de halala de ala quoi amo kalega ina fa quoi amo kalega ina fa donc quand tige di bema mali kono mali ko kan quoi an kana nata ka nyere de nyini quoi ga eta la quoi
wallahi u bɛ ka mɔgɔ manipuler u bɛ ka mɔgɔ la intéresser ni fɛn dɔ ye an ka bɔ nin kɔnɔ an ka jamana kisi quoi wallahi mɔgɔ si tɛ sauver n'o y'a sɔrɔ an ma jamana yɛrɛ sauver fɔlɔ mɔgɔ tɛ sauver quoi o de kuma de ye tiɲɛ o de tun bɛ ne bolo ka bɛɛ wele Mali dugu bɛɛ ko k'u bɛ bɔ vendredi ko k'a fɔ ko kangarimada banna kɛlɛ ma donc juma don vendredi le 28 avril à partir de 14h tout le monde dehors que la fête commence o kuma de b'an bolo vendredi bɛɛ ka bɔ Mali dugu bɛɛ kɔnɔ an ka kangarimada ɲɛsin MINUSMA ni Faransi ma o kuma de tun bɛ ne bolo que Dieu bénisse le Mali et debout sur les remparts merci beaucoup. Elsa amito kuna fanu kona na Niger general do beno nali to ko Abu Targa ale ko ni dogal kuma kan do ta kanyeshi Mali ale ni Burkina ma aka kuma kan kona na ayira ka fo ko kuma na mina Mali ale ni Burkina ko ni mina bo akalama ko ya soro ko aku taraka danke Abu Targa ayira ka fo ko frontière te Mali ale ni Niger nyoche ko nga ko abi ani bamga chu olu nyoche aka fola ko wati mina Burkina ale ni Mali ko ni mega utega bo u deme baka jamana obolo no e France wati ale ko ni mega wule bla o deme jamana ko ma ni kuma kan ko fe bokon keraka Abu Targa kan makan jabi keren yala Albert Maiga ale ka jabi ko na ayida ka fo ko Abu Targa bi ka kuma ni deme minu ko kon nyeto o jabi la kadaka kuma chama Niger ale civil kon mega bone unina ayala don yatun ka fo ko kabini Mali kon ni ataka bo France bulu kaba ko Mali kon mega nye soro bamba chu olu kelela wa ko kelege mine chama ni bi Mali bulu ina fo avion de chance fukata se hélicoptère ma unanyo na chama Mali kuna fan direction journal ma be olo don yo mamunu na be fe aga feri fon le gala ko walma aga chageda obe nega juru sira Obama anga igara sanfe Mali kuna fan jabala jobo ni me daski ke habi bamana kuna fan na oni chi aga kloma jola